nko nana yan bi ka nfa ani mbafo président de la transition togola ne yɛrɛ tɔgɔla ni gouvernement bɛɛ tɔgɔla ministre de la santé fana bɛ yan a nana a lajɛ aw b'a dɔn ko ale ye santé mɔgɔ dɔ ye a ye sɔrɔdasi ye ministre de la santé ala barika la bi président ye mali bɛɛ santé confié ale de la an bɛ barika da ye a bɛ dugawu k'a ye nko ko bɛɛ afiriki kɔnɔ i b'i den wolon k'a mɔn fo a ɲi ka bɔ pour que ni e yɛrɛ kɔrɔla i ɲi bɛ bin don min na ala yɛrɛ ɲɛ min bɛ bɔ ka se kɛ e ta bon e b'o waati de la bi nko k'an b'a fɛ ka secret don o tuma n ba bɛ dumuni jumɛn de k'i ye parce que n b'a dɔn pour que adamaden ka mɛn tan dumuni ani activité physique c'est-à-dire i bɛ munumunu ka taama ani sunɔgɔ o de bɛ mɔgɔw lafiya mais dumuni muso de b'a dɔn donc n bɛna ɲini n ba fɛ a bɛ dumuni jumɛn de kɛ pour que muso fana kana dumuni sɔngɔ dumuni cogo dɔn ale fana ye mali jeune bɛɛ a k'u lajɛ aw b'a fɛ bi ala barika la a ye président ɲuman d'an ma min b'a fɛ ka mali hɔrɔnyana danbe segin an ma an ka sɔrɔdasiw bɛ kɛlɛ la u bɛ kɛlɛ la kɛlɛ min na don o don ni bɛ to a la donc a ye fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ an ka sɔrɔdasiw ye ka dugawu kɛ président ye ka na o dugawu k'a sinsin cɛkɔrɔba kɔrɔ n'a ye dugawu min kɛ bi san hakɛ min b'a bolo bi dugawu tɛ bin parce que a tɛmɛ san hakɛ min kan o ko min don n'a ye fɛn o fɛn ɲini ala fɛ ale bɛ sɔn ma donc jeune bɛ k'u lajɛ k'a lajɛ comment u ye baara kɛ aw fana ka continuer ka baara kɛ ka mali hɔrɔnya na danbe sigi ma n b'a dɔn o ŋaniya de b'a la bi a b'a fɛ mali ka se ka yanga afiriki jamanaw bɛɛ ɲɛ n nana o dugawu de ɲini a fɛ k'a fɔ a ye a ka dugawu kan ye an kɔni bɛ baara la an bɛ aw ka bila la tile fɛ su fɛ an b'a dɔn k'an bɛ baara min na a kalifela ma waati dɔ la o waati la an bɛ y'a essayer k'a kɛ a ka ɲɛ barika ka don a la ala ni aw ka dugawu kumaba minnu fɔra o de fɛ ne nin hakɛto b'a la sali ala mahamadu